ciden nu ye saba minɛ ciden na tubabu saba ka kelen faga k'o joli kɛ foroba basi kan ka kelen kun di k'o bila bilakoro nɔfɛ misi bagangɛn na parce que u y'a ye k'a fɔ a ma bolo ko donc bilakoro de don u y'a bila bilakoro n'u bɛ bagangɛn na tɔ kelen u y'o sigi dugutigi kɛrɛfɛ o ka kɛ ciden ye. An ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na duguw sɔrɔla yen cɛw ni musow sifin fara sijɛ kan minnu ye wulikajɔ sabati k'u disi kɛ tata ye k'a fɔ u tɛ jɛ ni nanzara n'o ye tubabuw ka mara ye u tɛ jɛ n'a ye bi u tɛ jɛ n'a ye sini. Tubabu dɔrɔn tɛ hali arabu jɔnya ban kɛra ma an ka dugu kɔnɔna la. Obara min ko anw banna jɔnya ma an banna janfa ma an banna yuruguyurugu ma an ko an ka kan yɛrɛ ye. An sigilen bɛ kɛnɛ min kan o de ye ka tasibila kɛ k'a taara kɛlɛ min kɛra Daban mɔgɔ caman ni binna la mais wulikajɔ min don cɛsiri min don Dabankadenw yɛrɛ n'u da to a la k'a ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ. Aw fana mun bɛ yan kunnafonidilaw aw fana k'a yɛrɛkɛ k'a kɛ nisɔn ani jugusɔn ye. O tumana kɛnɛ labɛnna jɛkulu 2 fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Association politique faso kanu n'o tɔnkuntigi ye ne yɛrɛ Ibrahima Kebe fo ka taa se Obara ma. Obara ye marakakan de o kɔrɔ de ye bamanankan na ko n banna donc n banna ban a ka fisa janfa ye ka ban jɔnmaya ma ka ban nkalon ma ka ban namara ma ka ban janfa ma. Donc a ɲɛmɔgɔba ye Mohamed Duwa Fofana ye ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi de ma sisan nka ɲɛmɔgɔyaso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye a représentant fana bɛ kɛnɛ kan n'o ye Jibril Ture. Donc an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na duguw sɔrɔla yen cɛw ni musow sifin fara sijɛ kan minnu ye wulikajɔ sabati k'u disi kɛ tata ye k'a fɔ u tɛ jɛ ni nanzara n'o ye tubabuw ka mara ye u tɛ jɛ n'a ye bi u tɛ jɛ n'a ye sini. Tubabu dɔrɔn tɛ hali arabu jɔnya ban kɛra ma an ka dugu kɔnɔna la. Daban y'o misaliya kolo gɛlɛn dɔ ye a ma sɔn a si ma. O la an b'a perepere latigɛ yɔrɔ bɛɛ arabu jɔnya ani diinɛ tɛ kelen ye anw bolo. I bɛ se ka k'i ka diinɛ la i b'i ka diinɛ i b'a matarafa mais i tɛ kɛ arabu jɔn ye. Donc o misaliya kolo gɛlɛn minnu b'an fɛ yen a ka kan an k'a lakodɔn bawo n'an ɲinɛna an jɔn kɔ an laban ko b'an kɔnɔ fili. Ko ninnu tɛmɛ cogo jumɛn na ka se ka ɲɛfɔli k'a la perepere latigɛ la. O tuma la ɲana an bɛ baaraw daminɛ an bɛ foli ni tanu kɛ k'a taara non seulement kunnafonidila minnu ye an dɛmɛ kunnafoni yɛrɛkɛli la minnu bɛ kɛnɛ kan yan fana n'u bɛna an dɛmɛ ka se k'a yɛrɛkɛ jamana kɔnɔ ka kɛ nisɔn ani jugusɔn ye k'u fo k'u waleɲumandɔn ani minnu ye déplacement kɛ ka na salle in kɔnɔ mais ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di Cheikh Umar Sisoko fana ma bawo an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ yan nin y'ale de ta ye donc ale de y'a bila an ka disposition la k'a sɔrɔ a ma fɛn ɲini an fɛ k'a fɔ an bɛ se ka na nin kɛnɛ sigi k'a sabu kɛ kɛnɛ yɛrɛ nafa ye wali dɔrɔn tɛ an mana wuli faso ko la cogo o cogo tant que ni faso ko de don jamana ko de don o tuma na a ka salle a b'a bila an ka disposition la a ka ja hali kuma la a bɛ ban yɛrɛ an ka contribuer hali ka kuran an ka se k'o contribuer o la dɔɔni donc an ka Cheikh Umar Sisoko fo k'a waleɲumandɔn a ye salle min bila an ka disposition na an b'a ɲini a fɛ a ka tɛgɛrɛ f'a ye o la. Hakili la a fana ye wulikajɔ min kɛ jamana ko la kabi kunun kana bila bi la misaliya kolo gɛlɛn de don an fana bɛ se k'a ɲɛda min fana fɛ. O hukumu kelen kɔnɔna la an tɛna nin ko bila da girinda la tuguni presse folen kɔfɛ ani ekɔliden minnu kan ka na fana pour que ka se ka leçon sɔrɔ n'olu fana nana an bɛ jida o sana kan an bɛ kɔrɔfɔ di Obara ka représentant min bɛ salle kɔnɔ comme an y'a fɔ cogo min Jibril a bɔra Kita de directement ka na salle kɔnɔna la yan nɔ donc ale de bɛna kuma Obara tɔgɔ la ɲana an bɛ kɔrɔfɔ tɔ la taa ɲɛfɛ. I n'a fɔ laselilikɛlabaga fɔlɔ bɔra k'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ Jibril n jamu Ture ala ye n sigiyɔrɔ bɛn Kita ma faraɲɔgɔnka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Obara. Obara ye jɛkulu min ni a bɛ jɛ ye i bi don a la k'a da a ka laɲiniw kan o bureau min bɛ Kita région na ne y'o ɲɛmɔgɔ ye an ka ɲɛmɔgɔba o ye Mohamed Duwa Fofana ye ala y'ale sigiyɔrɔ bɛn Faransi ma ka n'a wulada in na ka ye kɛnɛ in kan
o bara tɔgɔ la o bara min ko anw banna jɔnya ma an banna janfa ma an banna yuruguyurugu ma an ko an ka kan yɛrɛ ye an ta ka kan yɛrɛ ye o du tɛ se ka kɛ cogo si la n'aw yɛrɛ ma diɲɛ k'aw jɔ o bara ka kuntilenya ye nin ye a ka hakilina ye nin ye ka na an sigi an balimaw an badenw mun n'o ye dabankaw ye ka na an sigi u kɛrɛfɛ wulada in na binkani wale min diyagoya wale min ni o sigir'olu la san 1883 wagatiw la ka na an sigi u kɛrɛfɛ an ka dɔ fɔ dɔ k'a la dɔ fɔ in a b'u yɛrɛ bolo an mun ye denmisɛn ye an ka se ka tɔmɔta sɔrɔ a la ka kaɲa ni an ka bi tile tagabolow ye o y'an ye kun ye kɛnɛ in kan yan i n'a fɔ camarade Kebe y'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn ka kuma ta nin saliba in kɔnɔ yan Kebe ka foli kɔfɛ ko ma dakurunya kelen foli kɛ ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba n'o ye Cheikh Omar Sissoco ye u b'a fɔ bamanankan na ni ma fili yani ka kule fɛn b'a la fɛn b'a fofo nɔ la fɛn min y'a fofo i bɛ kule o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya di an n'a ma k'a d'a kan jamana ko an b'u ladege jamana kanu sira fɛ tiɲɛ kan donc an b'u foli kɛ ka ɲɛsin a ma ne ka président n'o ye Mohamed Douha Fofana ye k'a fo hey fasodenw n bɛ n faso fɛ o ye tiɲɛ nka a ti fɔli kun bɔ dɛ n'i y'a kɛ a b'i ye de kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ka ni jɛkulu in fara ɲɔgɔn kan kita région kɔnɔ Mali kɔnɔ hakaja diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a y'i jɔ a la k'i jɔ n'a disi ye k'a d'a kan dɔw de bɛ bɔ fɛn dɔw kalama faso ko la ka sɔrɔ ka kaɲa ni ale ka sɛgɛn donnen a da fɛ ni jamanaden bɛɛ b'a faamu ka k'o kɔnɔ a ka ca Ala fɛ maakɔrɔw bɛ kuma min fɔ jiri dɔn so dɔn n'i yɛrɛ sugu dɔn kaban dɔrɔn dɔɔni banna o de b'a to an bɛ kɛ cɛfarinw ye o de b'a kɛ an bɛ kɛ cɛlajɔlenw ye o maa min b'a bolo nafolo n'a bolo musaka ta k'a don o da fɛ hali yanni jamana k'a fɔ anw mun b'a tɔn kɔnɔ a ka kan an ka fo an b'a ɲini Ala fɛ a bɛ jara min kɛ a bɛ bɔ nafolo min na Ala ka caman fara a kan n'i y'a mɛn gɔngɔn durundu laban ye tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma jɛkulu min bɛ yen bi n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Kebe bolo an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u ma jɛɲɔgɔnya in tiɲɛ don olu ye bɛrɛbɛrɛ jɛkulu ye anw kɔni ye association ye nka bonya ni karama ani ɲɔgɔn hakilina ɲini n'o baara bɔra la tiɲɛni tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ k'o faso in de bin de kɛra anw ka kun k'anw ka kɛ diinɛ fɛ olu ka ɲini cogo la an ko an tɛ aw nana sɔrɔ diinɛ b'anw fɛ yan bin kɛra anw de kan kun k'an suɲɛ ka taa n'an ye ka taa an kɛ jɔn ye an ko an tɛ an ka jɛkulu ko an tɛ an ti jɛn n'a ye a bɛna sira fɛ an b'an disi jɔ a la ni bɛrɛbɛrɛ jɛkulu yera anw kɛrɛfɛ o la f'an ka foli ɲɛsin u ma dakurunya 2 don sigi mɛnna ka kɛ dɔɔni a fɔ cogo n bɛ se ka fila la n'o kɛra o bɛ se ka kɛ kɔnɔnajɛya kojugu ye n bɔ a kɛ to ɲini kɛ jamaw fɛ nka k'a ɲini lakalita ɲininaw fɛ n'o ye kunnafoni dilaw ye heyi an k'an banban fɛn caman kan nka an k'an banban dɔ fɔ kan dɔ fɔ ye jumɛn ye ne bɛnbakɛ tun ye jɔn ye a sɔnna mun ma a ma sɔn mun ma n'an y'o dɔn dɔrɔn jamana in sini t'an kɔnɔna fili dɔw y'a ɲini k'a dɔn k'a bila o ye tiɲɛ nka min b'an yɛrɛ bolo k'a da an ka mɔgɔkɔrɔbaw ka fɔcogo kan ko da kɔrɔ o de bɛ tulo kura la kɔrɔ da kɔrɔ o de bɛ tulo kura la kɔrɔ bi bingani kelen kɔrɔ kɔfɛ an degena sɛbɛnni na n'o tɛ an kun ta ye dɔ fɔ de ye hakili b'a minɛ i bɛ bonya n'a ye i bɛ sa n'a ye mɛ ni sɛbɛnni farala kan hakili ɲuman Ala k'o d'a ma hakaja an ka se ka ɲinini kɛ halisa mun y'a sɛbɛn mun y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen y'a ɲini de an mun tulo bɛ don a la anw fana ka kɛ ɲinibaga dɔ ye a ka ca Ala fɛ faamuyali min bɛ sɔrɔ kɔnɔ a b'an nafa ka bɔ kɔrɔfɔ la ni foli ye ka ɲini Ala fɛ jamana ye Ala ka sumaya jamana ye Ala k'an anw yɛrɛ damaw kan bɛn jamana in tigɛ maa si ta ye ni anw tɛ
an ka ɲɔgɔn minɛ ni jamana in ka kanu juru ye a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ bolorɔ ka to ɲini kɔrɔfɔ la ka bɔ kɔrɔfɔ la ni a ka to bala sɔlɔ Muhamadu en fait o bara ale de ye faso kanu contacter ne Mamadou Fofana yɛrɛ karala k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min na n'o ye Faransina jɛw kɛlɛli ye k'a fɔ baara ɲuman don ale yɛrɛ fana bolo an bɛ se ka miirina min fara kan n'an bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye kɛlɛba minnu kɛra an ka jamanaw fana kɔnɔna la ni an y'an disi kɛ tata ye nanzaraw juguya la ka se ka an ka dɛnyɛrɛya n'an ka yɛrɛtigiya bɛ se ka sabati cogo min ka o bɔlɔ turu o kuma la ka kan fili caman b'a dɔ fɔ dɔw la an ka se ka lakilenniw kɛ an ka se ka kɛnɛw sigi a y'a dɔn k'a fɔ Kita mara la dugu dɔ bɛ yen u b'a wele ko Gumanko o kuma la Gumanko février kalo de la o fana nin kɛlɛ ɲɔgɔn de la ka kɛ yen o kuma la i b'a sɔrɔ kɛlɛ ninnu kɔnɔna la dugu dɔw bɛ yen heure damadɔni kɔnɔ tubabu ye maa min faga a ca maa 1000 soit de 10h à 13h tubabu ye mɔgɔ 1000 daji dugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ Togo n'a ɲɔgɔnw don kelen o tɛ tubabu dɔrɔn fana dɛ don kelen mɔgɔ 2500 n'a kunkanfɛ ni kɛnɛ karabara yen dugu dɔw la olu n'u ɲango caman min kɛra dabakaw n'u da to a la o tuma la san o san n'o waati ninnu sera o tuma la o kɛnɛw bɛ taa sigi ka se ka hakili jigi kɛ k'a dɔfɔw fɔ sango an kɔrɔ min kɛra le 11 mai an tun bɛ daban parce que ka kɔn daban kɛlɛ ɲɛ n'o ye 16 mai ye 11 mai ko dɔ fana kɛra daban o tuma la o fana kɛra cɛfarinya waleba de ye nka mɛn da ye mɛn tigila ye u yɛrɛ na tila k'a fɔ donc nin kɛlɛ ninnu an b'an da don a la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ minnu ye cɛfarinya baaraw k'a kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɛ tasibila ka kɛ ka taraw ye c'est comme hali ni Segu mara ta ɲɔgɔnna caman kɛra yen nɔ an yɛrɛ bolo bi na hali ni Segu kan ta a kan ka da muso min na o ye Sengo Kulubali de a n'a kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn na donc ka se ka ko la réhabiliter avant même que an ka indépendance ta indépendance fana talen kɔfɛ fɛn caman fana kɛra o tuma la an faw n'an bɛnba minnu ye u disi kɛ tata ye indépendance ko fana la u ka dɔ fɔ fana an tɛ jɛn n'a ye cogo si la mɔgɔ k'a fɔ k'i bɛ nɔgɔ ta k'a d'a kan. An bɛna kuma min fɔ Ala ka fɔcogo ɲuman nɛ sabata fɔcogo ɲuman la Ala ka faamuyali ko ɲuman ni lamɛnni ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma o tun ye kuma dɔ gɛlɛnman ye an ka barika da Ala ye mun ye kɛnɛ mun kɛra ka kɛnɛ ɲɛnamaya nka kɛnɛ nin ɲɛnamaya sababuya komi ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na o ye faso kanu ani o baara de ye faso kanu ni o baara tɔnw don sɛgɛngali tɛ kojugu ye olu de cɛsirilen bɛ su ni tile jamana kɔnɔ koba minnu kɛra n'u ma lakodɔn k'o labɔ k'a da jama tulo kan dɔw b'u ta tɔmɔta sɔrɔ a la o de ɲinini senfɛ o sera daba k'u ka laɲini ɲɛfɔ dabakaw ye a ye dusu don anw fana kɔnɔ hali n'a tun b'an kɔnɔ a teliya o ye o baara ani faso kanu sababu ye donc o ni foli ka kan n y'a fɔ cogo min na kuma dɔnbali kodɔnbali dɔw b'a fɔ ko dɔfɔ tɛ farafinna la ko tariku tɛ farafinna la kabila dun tɛ o kabila tɛ ni tariku tɛ mun na o de y'a to farafinna tilebiyanfa marali tubabu fɛ a don ka bɔ yɔrɔ cɛra a yɛlɛma bolo cɛyara kɛlɛ kɛra fan bɛɛ fɛ jamana bɛɛ kɔnɔ farafinw ye tubabuw kɛlɛ u ye disi da u disi la n'o y'an jugu ye joli bɔnna dɛ joli bɔnna o don an bɛnbaw ye ko o tɛ olu ye faso kuma bɔ o sɔnna saya ma u y'u yɛrɛ di saya ma kabini o waati joli bɔnna hali an bɛ don min na ko bi o joli kelen bɛ ka bɔ anw fɛ Mali la yan min tɔya ka foli bila an ka faso ma ani fɛnɛ hali minnu tɛ sɔrɔfi ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ka ko bɛɛ kɛ walasa jamana nin a bɛ se ka lafiya cogo min na foli bɛ olu bɛɛ ye minnu tora sa minnu ni tora la a bɛɛ ye fasoko ye janni ka se daban tariku ma i ka dɔn janni Segu ka minɛ janni Sikaso ka bin Kidali a n'a ɲɔgɔnna caman janni ka minɛ yɔrɔ caman bɛ yen olu y'o ko jɔ o disi da juguw disi la
ka kɛlɛ kɛ fo ka sa dan na fo ka taa se saya ma olu kun bɛ faso kumabɔ de la faso kumabɔ kɛlɛ a ma tulu tigɛ dɛ a ma tulu tigɛ yɛlɛma bolo cayara an bɛ mun fɔ sisan an ka bonyama segin kɛ an ka ko kɔrɔ ɲininaw ɲɛɲininaw ma ni an b'a fɔ o ma tubabukan na ko historien bonyama segin ka k'u ye barisa u y'a sɛbɛn u y'a fɔ ka tubabu ko tubabu suyɔrɔ ko tɛ wale min n'u b'a la u y'a fɔ k'aw juguya ka fɔ vraiment tubabu ka wale min kɛ wale ɲagita de don ko ɲuman tɛ o n'a ta o ta yɔrɔ dɔw bɛ yen komi Kɛbɛ y'a fɔ cogo min na minnu tora dibi la dɔɔni u ye kobaw kɛ mais a bɛɛ ma dɔn daban b'o la daban ye dugu ye jamanatigi kɔrɔ dugu don daban ye dugu ye commune dugu don an bɛ don min na ko bi commune tɔgɔ de yɛrɛ de daban ne bɛ kuma la bi Kɛbɛ y'a fɔ cogo min na nɛnja tɛ n ka kodɔn tɛ u ka laɲini wajibi fɔ dɔ k'a lase dabankaw mun bɛ so ani mun bɛ yan u y'u wasa don ne la ko n ka kuma lase n bɛna kuma min lase an bɛɛ de bɛn ka don bɛɛ de bɛn ka don n y'a fɔ cogo min na daba commune dugu don a bɛ Bɛlɛdugu ani Kati cɛ kilo 85 ɲɔgɔn Kɛɲɛka fɛ ka sin an b'a fɔ ko Sɔrɔ donc Bamanandugu don fana an bɛ don min na ko bi n na se ka daban décret ka tɛmɛ o kan k'a fɔ ko a sigiyɔrɔ ye nin ye an bɛ dan o yɔrɔnin ma nka an bɛna min fɔ sisan aw ka dɔn k'a fɔ ko labɛnnen tɛ ziirinan tɛ kɔtɔtulomɔ tɛ n b'a fɔ ye daban ye kɛlɛ kɛ tubabuw fɛ fo siɲɛ 2 daban ni tubabuw kɛlɛla fo siɲɛ 2 tɔmasere la Adamu Ba Konare a n'a furucɛ Alpha Umar Konare Beredankɔrɔ Mali Beredankɔrɔ olu ye gafe dɔ sɛbɛn ka tɔgɔ da ko Mali tumadabaw les grandes dates du Mali o grande date kɔnɔ o kumana daban kɛlɛ kan Bakari Kamiya dɔnnikɛlaba don ɲininikɛlaba don Ala ka hinɛ la ale fana tun bɛ kuma radio la kuɲa ni kuɲa a ye daban kɛlɛ nin fɔ kosɛbɛ an yɛrɛ ka Jean Bosco Konare o fana ye kalankɛlaba ye ɲininikɛlaba don a fana bɛ caman dɔn daban kɛlɛ nin kan barisa an bɛɛ bɛ kabila kelen kan ni ko k'i bɛ taa Kuluba président ka palais donda la dugu min n'o ye yɔrɔ min ye u ban tubabu bolo ka kɛlɛ kɛ tubabu kɛfɛ fa kɛlɛ diyagoya ye olu tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ yen n'i y'a sɛbɛn 1 2 3 i bɛ bi daban tɔgɔ kan ka fɔ daban ye i ban tubabu bolo u ye kɛlɛ kɛ tubabu fɛ a sɛbɛnnen bɛ hali bi yɔrɔ dɔ bɛ Kayi ko fɔ so de don bâtiment caman de don a jɔlen bɛ bada la jɔnsugu de tun bɛ yen hali bi jɔnsugu ni tɔgɔmasere bɛ yen nɛgɛ de tun bɛ don jɔnw kan na i b'a ko baganw an bɛ garabali kɛ so min na adamaden garabali fana tun bɛ yen ni mun sanna u ye mun feere u bɛ don bateau kɔnɔ directement u bɛ taa américain jamana kan u bɛ tɛmɛ ni Dakar ye o jɔnsugu la gafe dɔ bɛ yen minnu bɛna a lajɛ minnu bɛna u ɲɛda yɔrɔw la gafe in bɛ bila u ka bolo kan n'i b'a fɛ ka fɛn sɛbɛn i yɛrɛ hakilinata dɔ sɛbɛn gafe nin kɔnɔ a bɛ bila i ka bolo kan o gafe nin kɔnɔ dabantɔgɔ bɛ yɔrɔ minnu y'u ban tubabu bolo dabantɔgɔ b'o la an b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko archive nationale jamana sɛbɛn ɲɛnamaw bɛ mara yɔrɔ min na tubabu yɛrɛ livre dɔ sɛbɛn gafe dɔ sɛbɛn ko Soudan ŋanaw parce que a tun bɛ fɔ Mali ma fɔlɔ ko Soudan ŋanaw tubabukan na les pionniers du Mali oh là là les pionniers du Soudan o pionniers du Soudan kɔnɔ a sɛbɛn maa ye Jacques Menio tubabu de don a ye kumana daban kɛlɛ kan kɛlɛ fila nin bɛɛ kan kosɛbɛ a ye caman fɔ a kan o gafe bɛ archive nationale la hali bi daban fɛnɛ daban tariku kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛlɛ ninnu a bɛ fɔ daban den bɛɛ ye maa o maa n'i wolola daban i mɔna ye i bɛ mɔna kuma ye tile kɔnɔ u b'a yɛrɛ k'a fɔ dɔɔnin fɔra daban ka bɛɛ ye bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔn a la nin bɛɛ fɔ kun ye mun ye
pour que aw ka dɔn k'a fɔ an tɛ foyi an ma foyi dilan a ma kɛ anw ɲɛna a fɔra an ye ou an y'a sɛbɛn ne ye o fana fɛ ziirina tɛ n bɛ segin o kan ko labɛnnen tɛ k'a fɔ k'an bɛ jama nisɔndiya sisan n y'a fɔ cogo min na tubabu janu ka farafinna mara a kɛra san 1880 farafinna tun t'u bolo fɔlɔ dɛ u ye ŋaniya de ta k'a fɔ ka ta Senegal fo Niger u ka lasigiden sigi o dugubaw bɛɛ kɔnɔ walasa u ka farafinw sɔrɔ o de y'a to san 1880 tubabusan na o kalo sabanan tile 20 u wulila Medine ka Gallieni bila u ɲɛ. Gallieni ye tubabu de capitaine do à l'époque k'o bila u ɲɛ k'u ka wuli ka taa Segu o y'a sɔrɔ Amadu o ye Segu ɲɛmaa ye o ye Segu masakɛ Segu Amadu donc k'u ka taa o fɛ yen maintenant o bɛ taa cogo di jama an tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ mais Gallieni ka jama la lieutenant 2 tun b'a la kelen tɔgɔ ko Valière kelen tɔgɔ ko Pietri dɔgɔtɔrɔ 2 tun b'a la kelen tɔgɔ ko Totin dɔw tɔgɔ ko Bayol nin bɛɛ ye farasi tubabu ye o Bayol de laɲini tun ye o ka kɛ Bamako lasigiden ye jamakulu nin na fɛnɛ u b'a fɔ ko interprète minnu bɛ kuma bayɛlɛma bamanankan kɛ tubabukan ye minnu tɛ bamanankan mɛn ka tubabukan kɛ bamanankan ye minnu tɛ tubabukan mɛn o mɔgɔ 2 tun b'a la olu kɔni ye sudanɛw ye Alpha Sega ani Alassane marifatigi mɔgɔ 25 tun b'a la minnu bɛ u ka jama yɛrɛ lakana o fɛnɛ ka fara o fɛnɛ kan Faligwena o mɔgɔ 100 o tun bɛ taa 100 ɲɔgɔn na olu tun bɛ fali 300 de gwɛ fali 300 ani faliba an bamananw b'a fɔ mule ma ko faliba an hakili la so ani fali de jɛden don donc fali 300 ani faliba 12 olu de tun dugɛ mɔgɔ tun b'olu kɔ mɔgɔ 100 ɲɔgɔn tun b'olu kɔ k'olu dugɛ olu tun donnen don ŋɛnɛ maramafɛnw u dumuni ani u siyɔrɔ ani lajɛlifɛn caman u kan ka taa mun di Segu Amadu ma u wulila o cogo la Medine gɛlɛya u ma gɛlɛyaba sɔrɔ fo ka t'u se Kita u nana se Kita yɔrɔ min na u ka ŋaniya tun ye mun ye lasigidenw sigi n y'a fɔ cogo min na u ni maninkaw caman ye bolonɔbila fɛn bɛnkan sɛbɛn mun ye ɲɔgɔn kɔlɔsi ani teriya o bɛnkan donna u ni Kita jamanatigi caman ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamanatigi Kita yɛrɛ kuru bɛɛ kuntigi n'o ye tɔgɔntan ye n'o ye bolola sɛbɛn bila bɛnkan kɛ san 1880 o kalo 4 tile 25 pour la petite histoire o tɔgɔntan dɛ o de ye bɔnsɔn dɔ ye Douane ye o bara président ne taara tɔgɔntan ka so kɔnɔ Kita hali bi o bɛ jamanatigiya la Kita ye hali ni jamanatigi hali n'a tɛ fɔ a ma jamanatigi bonya b'a kan hali bi donc o Kita tɔgɔntan ye sigiyɔrɔ di tubabu ninnu ma u tun y'a ɲini a fɛ k'u bɛ yɔrɔ san k'a ka yɔrɔ d'u ma u bɛ mun san a ko dugukolo tɛ feere anw fɛ yan a ye yɔrɔ d'u ma u bɛ se k'u ka lasigidenso jɔ yɔrɔ min na o kɛra Kita sisan walasa u ka se u wulila k'u b'u kunda Bamako kan Gallieni ka sira bɛnna Bɛlɛdugu sira ma walasa i ka se Bamako f'i ka Bɛlɛdugu cɛci minnu tɛ Bɛlɛdugu dɔn kabini Kati yan fo Kolokani fo Banamba fo Nara bɛɛ ye Bɛlɛdugu ye Kulukoro nin bɛɛ ye Bɛlɛdugu ye donc walasa i ka Bamako lasɔrɔ i bɛ tɛmɛ Bɛlɛdugu fɛ o donni kama Bɛlɛdugu bamanan o ni Amadu tun bɛ kɛlɛ la Segu Amadu tun bɛ kɛlɛba de la bamanan yɛrɛ tun ye Segu Amadu ni a ka jamana minnu bɛ ɲɔgɔrɔ bamanan tun y'o sira tigɛ Amadu la sira min bɛ taa Bawule la ka tɛmɛ ka taa Murugu la bamanan tun y'o sira tigɛ Amadu la kɛlɛ sababu Murugala fana ye dugu dɔ ye mun bɛ Kita ani Tilebi cɛ ka digi Koɲaka kan ni ma fili hali bi Murugula bɛ yen soba de tun bɛ yen
to ka b'a fɔ ko forteresse o fana ye yɔrɔ ɲɛnama ba ye mais o tun tigɛra Amadu la bamananw fɛ nka Galiyeli tun b'a fɔ bamananw y'a tɛmɛtɔ ko ayi ne ni bamananw mɛn ɲɔgɔn an bɛɛ bɛ fankelen fɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka Amadu kɛlɛ bon o tun bɛ sɔrɔ tɛmɛnkan ye walasa a ka sira sɔrɔ nka o kumakan min y'o ye o selen Dion filɛ an kɛrɛfɛ Kati yan 11 km 10 km ti tɛmɛ o kan o sera Dion k'a fɔ an ni tubabu bɛ an ni aw bɛ fankelen fɛ ka Amadu kɛlɛ o ma Dion dugutigi bali ka maa wuli ka taa Daba k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ Daba dugutigi ɲɛna n'o ye Naba Tarawele ye a donni kama ko dɔw bɛ ka tɛmɛ farajɛ dɔw bɛ ka tɛmɛ anw fɛ yan ko minɛn caman b'u bolo dɛ ni maa min bɛ Dion dɔn ka Daba yɔrɔ dɔn mun na Nabala Jara o ye dugutigi de ye mun na a bɛ ci bila ka taa Daba parce que o donni kama ni mun ye mun ye o ka fɔ o donni kama mun fanga bɛ min na o de ta ye tiɲɛ ye Daba tun ye kɛlɛmasadugu de ye Bɛlɛdugu kɔnɔ kɛlɛmasaduguba tun don n bɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn kɛlɛmasadugu tun tɛ yen ka da mun kan a tɛ siran kɛlɛ ɲɛ kɛlɛ tɛ bala a la wa a b'a ɲini fɛnɛ o donni kama ci bɛ taa fɔ don min kɛlɛ o kɛlɛ ni Daba tun y'a kɛ a y'a bɛɛ sebaya sɔrɔ o de kosɔn a tun tɛ siran Nabala de ye mɔgɔ ci ka taa Naba Tarawele ma nin cogo in na ka da nin yɔrɔ de kan Naba ko o la Naba Tarawele dankan ye ko Moribo Tarawele a ye Moribo wele a ko i ka kɛlɛkɛcɛw wele i k'a f'u ye baara o baara n'u y'a bolo da o k'o bɛɛ bila u ka taa Dion minɛn minnu ko fɔ filɛ nin ye o k'u minɛ ka na d'u ma a t'u minɛ ka na d'u ma n b'a kɛ dɔrɔsɔgɔ ye a m'a fɔ k'a ye taa kɛlɛ kɛ n'aw ye sebaya sɔrɔ a ka na n'a ye a m'a fɔ a t'a lajɛ n'a sera ka na n'a ye a ko a ye t'u minɛ ka na yɔrɔ danaya tɛ tɛmɛ o kan dɛ Moribo ko i ye kɛlɛcɛw ladege olu ko kɛlɛcɛ bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ yan mais ŋanama mun an b'a fɔ o ma ko tigɛrew ye maaw ye juru de b'u bolo u bɛ yala n'u ye jɔn min sɔrɔ u b'o siri ka na n'o ye ni jɔn min fana ser'u la mɔgɔ min ser'u la o fana b'u siri taa n'o ye donc olu ni fililen don kuma bɛɛ o tigɛrew y'olu de wele o dɔ tɔgɔ ko Bulonko bamanan tɔgɔw don o tɔgɔ ko Bulonko dɔ tɔgɔ ko Cɛkura dɔ tɔgɔ ko Mamari ninnu de ko Moribo ma a fɔ Naba ye ko jilajigin de bɛ balakoro la n'o tɛ kana cɛsirilen don ma dɔn n'a bɛ koro dɔn a m'a fɔ o tɔgɔ ko varan dɔ bɛ kɛnɛma dɔ bɛ ji la jilata in an b'a fɔ o kana o ko jilajigin de bɛ balakoro la n'o tɛ kana cɛsirilen don i ye mun fɔ o bɛ kɛ o wulila o donni kama ka taa Dion tubabu sa o san kelen na san 1880 a san tubabu sa de ko don o kalo sabanan tile 11 u taara Dion kalo sabanan kalo duurunan le 11 mai kalo duurunan o tile 11 u nana tubabu ninnu gɛn ka k'u la o k'u la yɔrɔ min na yan yɔrɔ ka ne ye yen dɛ bɛɛ b'o tɔsi de o mugu wulila mugu bɛ kɔtigɛ tuma min na marifatigi maa caman sara nka maa salen na marifatigi minnu tun bɛ ka u ka Galiyeli ka mɔgɔw lakana o mɔgɔ 14 tora sisi la tɔw ye wasa don u sen na bɛɛ bolila mɔgɔw cɛrina ka minɛnw to yen daban kɛlɛdenw ni Naba ka cɛw sera u bɛ se minɛn o minɛn kɔrɔ sa u y'o cɛ ka taa n'o ye Daba ka taa di Naba ma o minɛnw na a tun ka ca mais kanɔ tun b'a la an b'a fɔ bamanankan ko gɛlɛya marifakurunin 4 tun b'a la tubabu yɛrɛ ko espingol o ye pistolet ye k'a dabulu yɛgɛnen don peu importe marifakurunin de tun don ani minɛn caman wɛrɛ daban kɛlɛdenw taara o di Naba ma ayiwa ne kɔni o y'a sɔrɔ Bamakɔ fana tun ye jamana fitinin dɔ ye o tun ye jamanatigi minnu bɛ Bamakɔ olu tun lajɛlen don Bamakɔ Pietri fɛ parce que Pietri Dion kɛlɛ ma k'ale ɲɛna ale tun bilara tɔw ɲɛ ka na kɛnɛ labɛn Bamakɔ jamanatigi ninnu olu bɛɛ tun sɔnna Pietri bolo k'a fɔ an jɛnna n'a ye
aka tubabu lasigiden sigi an ka jamana kɔnɔ nka a ka dɔ welewele a ti yanni joma jan dɛ a mɛnna yɔrɔ min na ko daba naba ka cɛw ye galiyeni ka minɛnw bɛɛ minɛ ko bɛɛ bolila da wulila sɔngala ma ye dɛ farati nana ɲɛ kɛrɛbɔ ɲɔgɔn nana sika nana mun ni ɲɔgɔn cɛ fo y'a kɛ komi kɛlɛ de bɛ don ɲɔgɔn cɛ sa donc Bamako bɛnbɛn bɛɛ fɛn fɛn tun kɛra o bɛɛ tiɲɛna labɛn mun tun kɛra ka lasigiden sigi o bɛɛ tiɲɛna Galiyeni ni a ka mɔgɔw nana se Bamako o de Kajara kɔnɔ o y'a sɔrɔ fosi t'u bolo hali dumuni a t'u bolo tuguni dawokɛla dɔ de tun bɛ yan a waati la suraka don ko karamɔgɔ bilen o de ye dɛmɛ don tubabu ninnu bolo pour que u ka se ka dumuni kɛ au moins ni lasigidenko ma bɔ ni bɛnkanko ma bɔ sigi kun tɛ Bamako bilen k'o fɔra ye mun ye an ka Bamako bila o ko Bamako bila nka janni ka Bamako bila Bayol e min tun kan ka kɛ yan lasigiden ye si tɛ e tɛ la bilen e tɛ segin ka taa Bafula bi o ye Bayol lasegin nka kana segin i kelen e ni Faligona tɔ ninnu bɛɛ ka segin ɲɔgɔn fɛ parce que olu ci t'olu la bilen Bayol ko ale bɛ segin nka a tɛ segin Bɛlɛdugu fɛ bilen barisa hali ni fɛn t'a bolo a ni b'a bolo a t'a fɛ naba ka cɛdenw k'a kunbɛn k'olu o fana bɔsi a la Bayol seginna ni Manden ye ka don Manden kɔnɔ ka taa Bafula bi jama tɔ ye sira min na sisan Galiyeni n'a ka jama tɔ u ye Bakɛrɛ minɛ Bakini yan fan fɛ la rive droite ka Segu sɛgɛrɛ nka bilara o fana tuguni nka bilara o cogo di Amadu ale hakili la jamana mun b'a la ni olu bɛɛ bɛ ale ka mara kɔnɔ ale y'a mɛn k'a fɔ Galiyeni ni olu ye bɛnkanw don olu ye ɲɔgɔn dɛmɛ layidu ta u ni ɲɔgɔn cɛ ale Amadu t'o kalama digara la dɛ a dimina barisa a ka kan ka fɔ ale de ale ka kan ka yamaruya di donc Galiyeni ye bɛnkan minnu kɛ ale t'o kalama a dimina a tila ka mun wɛrɛ mɛn tuguni ko ja Galiyeni yɛrɛ bɛɛ kana foyi t'a bolo o y'a tɔ bɛɛ kwa kɛrɔ a ye bololankolo bɛ na donc dusukasi y'a sɔrɔ o yɔrɔ de la k'a fɔ nin ye mun de ye a ko Galiyeni ma i bɛ yɔrɔ min na da ye kana se ne ma a ye Galiyeni lajɔ san 1880 o kalo 6nan tile fɔlɔ le 1er juin a y'a lajɔ dugu dɔ la ko Nango n ma se Nango k'a ni Segu cɛ ye kilo 35 ye u yɛrɛ ka fɔ la ko Ala ka hinɛ a la Bala Musa Keyita ko o de ka dugu don a ye Galiyeni lajɔ ye ka maɲɔmako la Galiyeni fɛn bɛɛ ye ale ye Galiyeni n'a ka jama tɔ tora Nango fɔ san yɛlɛmali 1881 san 1881 nin bɛɛ ye tubabu sababu ko ye dɛ o kalo 3nan tile 21 le 21 mars 1881 a sɔrɔla ka Galiyeni labila o y'a sɔrɔ maɲumako da tɔɔrɔ da o bɛɛ dara kan Nango parce que se foyi tun t'a ye a fɛn bɛɛ tun ye Segu Amadu ye mun na a ye Galiyeni labila barisa dugu dɔ bɛ Kita o fana bɛ Kita yɛrɛ kɛrɛfɛ je sais pas combien de kilomètres ne taara yen Gumango 6 kilomètres ne kun ko 9 Gumango ni Kita cɛ 6 kilomètres tile bi kɛɲɛ ka bolo kilomètre 6 Gumango ni Kita cɛ o ye Gumango fana tun ye dugu ye mun bannen bɛ Kolokotoco Amadu bolo u bɛɛ dɛsɛra la dugu donc Galiyeni Segu Amadu de y'a mɛn ko tubabu dɔ bɛ yen ko lieutenant colonel Borni Despot Borni ko ye Gumango minɛ ko ye Gumango ci o ye tubabu ye ale Segu Amadu dɛsɛra Gumango la o de ye janɔ kosɔn o nisɔndiya kosɔn a ko Galiyeni ma sisan n b'i labila i bɛ se ka taa Kita n tɛ da i labilali ma dɛ n b'i dɛmɛ i bɛ se Kita cogo min na Galiyeni ye Segu Amadu ye Galiyeni dɛmɛ a n'a jama ka segin ka taa Kita u sera Kita ni ma ɲinɛ san 1881 o kalo 4nan tile 5 le 5 avril 1881 ayiwa
ko côté ne monte la kele dion kele temena tubabu ma tati u sekena ka machi kata daba kana daba ngo deli u yemna munumna nubu sukula sekoma ayo be ko ni mo tosi do fa mangara tasmala deli bo soro tuguni wa o doni kama daba ko tubabu ma ko mina munum nana anw fɛ a bɛ bɔ dugu sanfɛ a tɛ bɔ da o ye ban o ye n tɛ dayiralen u la ma daw ma dɛ ciden ninnu u ye saba minɛ ciden ninnu na tubabu saba ka kelen faga k'o joli kɛ forobabasi kan ka kelen kun di k'o bila bilakoro nɔfɛ misi bagangɛn na parce que u y'a ye k'a fɔ a ma bolo ko donc bilakoro de don u y'a bila bilakoro n'u bɛ bagangɛn na tɔ kelen u y'o sigi dugutigi kɛrɛfɛ k'o ka kɛ ciden ye serviteur tubabu tɔw seginna ko olu na somasama bɔ o seginna ten anw ka ko n'i ye mugu k'i da kɔnɔ o b'a sɔrɔ ɲɛgɛnji bɛ yen dɛ o donni kama daba tɛ se ka da la cogo si la ko maa de bɛ yen mun bɛ se ale la kɛlɛ la o de kosɔn o ye nin wale ninnu kɛ tubabu taara san kelen tɛmɛna san fila tɛmɛna san sabanan n'o ye 1883 tubabu san ni ko don hali bi san 1883 o san o kalo fɔlɔ bɔrɔɲɛ kelen min ye gumanko ci dɛ o bɔrɔɲɛ kelen de bilalen filɛ sɔrɔsiw ɲɛ kana daba janvier kalo la ka na ni kɛlɛ ye o y'a sɔrɔ dugu lamini de ni koko ye an b'a fɔ ma ko tata dɔw b'a fɔ ko kanja koko ka jan a ka bon donc kɛlɛ wulila daba ni cogo nin na janvier kalo la tile saba n ye cɛfarin minnu tɔgɔ fɔ olu de bɛ sanfɛ bulongo cɛkura mamari naba o ye dugutigi o tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la moribu tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la donc ninnu ye kɛlɛ mugutila tɔw bɛ dɛ u bɛ koko la caman ninnu fɔkun ye olu de ye ko tɛ ni ɲɛmɔgɔ tɛ min na ninnu saba fɔkun ye olu de tun ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔw ye n'o tɛ kɛlɛkɛla tun ka ca mun de tun bɛ dabanka bolo a don maramafɛn na marifa kurunin bon farafinna marifa dilanlen an bɛ mugu de k'a la ka kisɛ damadɔ bila kan ka a ci n'a cira o y'a bannen ye fo n'a jɔsɔnna tuguni mugu bɔn na mɔgɔw de tun jɔlen bɛ mugu bɔn na olu ta ye ka marifa jɔ dɔrɔn k'a bila ka taa tubabu ma ko chaîne le travail la chaîne ne b'a jɔsɔn k'a di nin ma o b'a di nin ma fo ka taa se kɛlɛyɔrɔ la donc dɔw sigilen bɛ dɔrɔn olu ta ye k'a ci ka fili k'a ci ka fili o dɔrɔn de tun b'o bolo tile saba u b'o kɛlɛ la nka a ka dɔn o donni kama kɔ dɔ bɛ anw fɛ yen an b'a fɔ ko fara dɔw b'a fɔ ko faɲala dikisɛw de bɔra yen ka na bamananw dɛmɛ kɛlɛ la Jacques y'a sɛbɛn a ka livre kɔnɔ ko olu ka mɔgɔw tun bɛ sa cogoya dɔ sɔrɔ u ma min faamuya o wajibi ye o parce que ni dikisɛ tun ye mun ci i bɛ sa o de kosɔn su bɔnna fan bɛɛ fɛ daba caman sara tubabu caman sara maramafɛn jumɛn tun bɛ tubabu bolo gɛlɛ tun b'u bolo an b'a fɔ ma gɛlɛ sinon u b'a fɔ ko kanɔ marifa kurunin caman tun b'u bolo marifa min bɛ ci f'a bɛ kumakan caman fɔ ta parara o caman o tun b'u bolo maramafɛn dɔ fana bɛ yen n'u b'a fɔ ko jumelle an bamananw b'a fɔ ko longueur donc o tun b'o da o ɲɛ la u bɛ fɛn min yɔrɔ caman fɛ ɲɛ kisɛ tɛ fɛn min ye o bɛɛ bɛ ye donc o bɛɛ ye kɛlɛ maramafɛn dɔ ye o tun b'u bolo tubabu bolo o n'a ta o ta tile saba kɛra kɛlɛ la tubabu ye gɛlɛya 204 de ci dugu la gɛlɛya 204 gɛlɛya ka farin dɛ caman b'a ye tele la u bɛ mun ci bufa dabulujan ye o ye gɛlɛya de canon 201 coups de canon 204 coups de canon o cira daba kɛlɛ kɔfɛ tubabu yɛrɛ ye photo ta o bi gɛlɛkisɛ mun ye dugu sɔrɔ kelen u ye fɛngɛ de ɲɔjigiɲɔn de ncɔ ta k'o jeni o yɛrɛ y'o photo ta k'o bila o bɛ Jacques ka livre kɔnɔ o y'a sɔrɔ dawuliyaw bɛ yen donc kɛlɛ nin nana gan fangaw tɛ kelen ye cogo sisan tile saba bɛ dafa tuma min na
dugu y'a dɔn k'a fɔ se bɛna k'u la tagamasen caman y'o jira n y'a fɔ sisan ko dɔ fagara basiba la foroba basi a tun t'a cogo la kabini o dɔnna a dɔnna k'a fɔ ko se bɛna ka na u sɔrɔla ka musow denmisɛnninw ani maakɔrɔbaw labɔ dugu tilebiyanfan fɛ olu ka taa olu na k'an si ye anw t'o olu si ye sa bi donc olu taara o cogo la i b'a fɔ ko tasisi daban binna koyi daban binna a binna don jumɛn tile sabanan nana bɛn 16 janvier ma janvier kalo san 1983 o kalo fɔlɔ tubabu kalo fɔlɔ tile 16 o kɛra tarata donya dɔ fɛ bi ye tarata ye donc a san 448 ye bi ye tɔ ye san 448 ka ani kelen ka kɔn biɲɛ anw bɛnbaw tun bɛ ɲɛgɛn na fɛn tɛ mun de la kali dama binna a binna min yɔrɔ min kɛ naba o ko kɛlɛ kɔni a sera so an se kɛra n na mais tubabubilen tɛgɛ tɛ d'ale kan dɛ a ye ta bila forobamugu la a bɛ so min kɔnɔ o wulila n'a ye ani a muso a tun b'a fɛ k'a fɔ a kelen c'est curieux mais je sais pas pourquoi il fait ça. Ale yɛrɛ bɛnbakɛ tun bɛ kɛlɛkɛ kuntigi ninnu fɛ donc c'est normal. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Naba muso ko e b'i yɛrɛ fa cogo di k'anw to yen. Oh, mais ça c'est exagéré là. Muso ko k'olu tɛ taa yɔrɔ si n y'a fɔ cogo min na naba ko k'a bɛ taa bila forobamugu la a kelen a musow ma sɔn u ko an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw jɛra ka di ji min a bɛ jalaji min ɲɔgɔn fɛ olu donna naba fɛ mugu bulon kɔnɔ a ye ta bila mugu bon na wulila n'o ye k'u bɛ saya fisaya ni malo ye u bɛ saya fisaya ni jɔnya ye moribu n'o ye naba ka dankan ye o fana y'a kɛ ten o ye dankari a yɛrɛ ni la bulonko cɛkura mamari olu bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ani kɛlɛkɛla caman minnu tun t'a fɛ ka kɛ jɔn ye ninnu bɛɛ ye u yɛrɛ faga k'a fɔ u b'o fisaya ni malo ye u b'o fisaya ni tubabuw ka jɔnya ye o kɔfɛ a tɛ dogo ne bɛ ka mun fɔ nin ye ne t'a fɛ ko ne ye dabanka ye koyi tiɲɛ de don a donne kama ne daba binna dafɛtigiw bɛɛ y'a mɛn i b'a fɔ ko tasisi kuma a bɛɛ y'a mɛn jɔrɔ nana a fɛ mɔgɔw commencera ka jɔrɔ u bɛ siran mun na a kɔfɛ ta ye ni daba binna olu kɔni ko tɛ bilen donc jɔrɔna yɔrɔ mɛ tubabuw ma dɔwɛrɛ kɛ u donna dugu kɔnɔ ka maa caman faga tuguni kɛlɛkɛla caman u ye caman faga so min bɔra daba mun bɔra tubabuw cɛla maa si tɛ a hakɛ dɔn hali ni maa b'a hakɛ dɔn a hakɛ ma fɔ anw ma a ye yɔrɔ si u donna dugu kɔnɔ k'u ka gɛlɛya nin ta kanu ani marifakurunin naani minnu tun bɔsira naba ka cɛw fɛ u ye 3 ye u y'o ta u y'u kɔdon ka daba to a ka muɲumako la ka daba n'a ka sugu to ɲɔgɔn na ka daba n'a fɔ kirikiri ɲɔgɔn na sisan kumaba minnu tun bɛ yen ka fɔ daban kan daban kɛlɛ kan o kumabaw de ye nin ye ni ɲininkali nana olu bɛ se ka dɔ wɛrɛ walawala mais jani min fɔ ka da o kan anw commune daban commune a den fɛn o fɛn laɲini min tun b'anw fɛ sisan jamana tɔgɔ la ka ko kɛ naba tɔgɔ la a kɛra siraba ye o a kɛra so ye o a kɛra fɛn o fɛn ye ka fɛn dɔ kɔni kɛ mun bɛ a to jama b'a dɔn k'a fɔ naba fana ye ko dɔ kɛ jamana nin kɔnɔ n'o tɛ
o tɛ kuma diya ye caman tɔgɔ bɔlen don olu ma nabata ni bɛ se ka jate kɛ nka fɛn bɛɛ n'a waati don fɛn bɛɛ n'a waati don n'o tɛ an bɛ don min na ko bi hali u b'a fɔ ma ko tourisme ka wuli ka taa yɔrɔ i ɲɛ taa yɔrɔ la o bɛ se ka kɛ daba barisa an ye kɛlɛkɛcɛ minnu fɔ ninnu ye olu bɛɛ kaburu olu bɛɛ sɛlɛ bɛ yen an b'a fɔ kaburu ma ko sɛlɛ olu bɛɛ sɛlɛ bɛ yen bi a bɛ se ka a bɛ ye o bɛ yen visible tubabuw minnu sara ye minnu su ma se ka taa u bolo o bɛɛ daba ɲɛ a bɛ yen a bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn an ye kɔ min fɔ ko dikisɛw bɔra yen o bɛ yen san o san an bɛ taa makasala koyi o tɛ sali baliko ye an b'an makasala a tɛ komi kɔrɔlen nɔ mais bamananw b'a fɔ ko forondobɔ kɔrɔla cogo o cogo tisuta bɛ sɔrɔ a la samiya donda o samiya donda an bɛ taa kɔ nin na an b'a ɲini a fɛ n'a bɛ se ka an ka samiya bɛ ja cogo min na an bɛ tisuta sɔrɔ a kɔnɔ hali bi an bɛ tisuta kɔnɔ o sɔrɔ o la donc o bɛɛ ye fɛn ye mun bɛ se ka kɛ filɛli fɛn ye donc mais jamana de bɛ se k'o kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw o de bɛ se k'o kɛ o bɛ kɛ dɔn cogo di aw kunnafonidilaw aw jɔyɔrɔ de ka bon o la kosɛbɛ n ka kuma daminɛ la n ye foli kɛ ne ma se aw tɔgɔ ma o ye fili ye vraiment foli bɛ aw ye nka hali bi an b'a ɲini aw fɛ ni aw sera ka nin cɛni jama k'a mɛn a kɛra cogo o cogo hali ni a ma kɛ bi dɔ b'i ta tɔmɔta sɔrɔ a la o baara ni faso kɔnɔ bɛ laɲini min kɛ o laɲini bɛ sabati a bɛ bɔ kuma la yan. Merci.